Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Ablaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Mmadou commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛkafili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnɛmɛ nazara san kalo 8 ye uti kalo bi o tile 23 ye ka bɛn 2024 san ma farafin kalo min n'o ye domama kɔnɔ ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 18 ye jace la san kalo 2nan no hijira san 1446 san do duwawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔlɔ bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ araba tɛmɛnen na jadewale tigilamɔgɔw ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin bankasi mara dugu 3 bɔɲɔgɔnko ma o senfa yirala k'a fɔ maa 5 bɔɲɔgɔnko olu kasaralu ni na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka finitigilakaw ka kalanyɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ kɛlɛ yɛrɛ o bɛ se ka kalan yɔrɔ min na a yirala k'a fɔ o kulu 3nan o maaw kɔni bɔra o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ka baara kɔni ɲɛsilen bɛ ka se ka jamana gɛlɛya misɛnnin minnu bɛ jamana sɔrɔ kasara ninnu ka se k'o kasaraw kɔni kunbɛn Mali faranjala fanga ɲɛma Colonel Asimi Goita kunungo ale wulikajɔ ta ni ka se ka taa bɔ o cakɛda in na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Mali dɔnyalakaw olu ye tɛgɛ kɛ balo caman na n'o bɛ tali kɛ makɔrɔni dɔw minnu bɛ yen n'olu yamaruyalen tɛ ka don jamana kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni misɛn wɛrɛ kan ka lase aw ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ araba tɛmɛnen na yirala k'a fɔ jadewale tigilamɔgɔw ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin bankasi mara dugu 3 bɔɲɔgɔnko ma dugu min n'o bɛ tali kɛ Gama fo ka taa se Baragina ani Sajan a yirala k'a fɔ ni dugu 3 jadewale tigilamɔgɔw kɔni ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma ka se ka maa 5 bɔɲɔgɔnko ni ka se k'olu kasaraw ni na yaasa ka priorité d'an ma Ablaye Arama ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Oxygène an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen mercredi le 21 août 2024 région de Bandiagara cercle de Bankas commune de Kanibozon attaque mun kɛra vraiment gɛlɛyara parce que o ye dugu 3 de attaqué Gama Baragina ani Sajan o ye mɔgɔ 5 de faga bagan bɛɛ fɛn nafama o ma foyi to yen o bɛɛ gɛn ka taa misi saga ba o ma foyi to yen o bɛɛ gɛn ka taa vraiment an dusu kasira an bɛ mun fɔ an ka autorité o ka lajɛ vraiment le pays doit en train de souffrir Sidiki Kulibali bɛ fo ala ka jamana basigi ala ka hɛrɛ k'an ye yarabi ala ka jamana basigi ka hɛrɛ k'an ye ne tun bɛ tali kɛ Ablaye Arama ale ka seeraw la ka bɔ bankasikaw fɛ yen an bɛ dugawu de kɛ lakana b'an ka jamana sɔrɔ sira o sira fɛ ala k'an bila o sira kan ale bɛ hukumu kelen kɔnɔ ni waleya mun n'a kɛra Bajangara marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kunungo kunnafoniya dɔw kɔni carila bɔlɔlɔ siraw kɔni fɛ k'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ chef d'état major n'o bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw ka ɲɛma a yirala k'a fɔ ko chef d'état major kɔni u ka kunnafoni dɔw kɔni k'o bɛ ka folonfolo bɔlɔlɔ sanfɛla la o min n'o kɔni kɛra min bɛ tali kɛ bankasi sifinnakaw olu y'a yira k'a fɔ kunnafoniya min n'a kɔni bɔlen filɛ nin ye ko a kɔni ma bɛn olu ma dɛ n'o y'a sɔrɔ ko Mali finitigilakaw ka kunnafoni kɔni don k'u ka bɔ ni ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ ko a fɔra cogo min na ko a ma kɛ ten walima n'o y'a sɔrɔ k'olu yɛrɛ ta tɛ ko kunnafoniya min n'a bɛ ka folonfolo ni olu tɔgɔ ye k'a yira k'a fɔ k'u ye wulikajɔ dɔ kɔni kɛ bankasi mara kɔnɔna na k'u ka fɛɛrɛ kɔni kɛ kunnafoni a bɔra yɔrɔ min na k'u ka sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin o ma yaasa ka priorité d'an ma u ka secrétaire général n'o bɛ tali kɛ Bala Gindo ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Bi an bɛ bɔ ka kuma kunnafoni dɔ kan vraiment kunnafoni a y'an jigi misɛnya ne y'o de fɔ ni dalen bɛ mɔgɔ mun na ni min y'i ka ɲɛmɔgɔ ye n'i ye fɛn sɔrɔ min kan k'i dɛmɛ n'i ye gɛlɛya sɔrɔ min kan k'i dɛmɛ ni o tɛ ka tiɲɛ f'i ye vraiment a bɛ mɔgɔ jigi misɛnya le 22 an bɔra ka communiqué dɔ sɔrɔ n'o ye an ka faama bolo donc vraiment a y'an jigi misɛnya attaque mun kɛra bankasi mara la kɛrɛnkɛrɛnnen na Saja secteur na k'u ye intervention aérienne kɛ donc k'u ye frappe kɛ ko jadiso ma se ka taa ni bagan ninnu ye donc an ye o kunnafoni sɔrɔ o bolo donc n bɛ bɔ k'a fɔ kuma nin tɛ tiɲɛ ye kuma nin a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔ de ye communiqué kɛ armée tɔgɔ de la wa ni armée yɛrɛ ka communiqué de don wa finalement an kɔni t'a dɔn ni olu yɛrɛ ka communiqué tɛ u ka bɔ u k'a démenti k'u ka communiqué tɛ an kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye communiqué ni u k'a pousser a ka se ka se état major la ni état major yɛrɛ de nin communiqué kɛ an bɛ bɔ an bɛ kuma dɛ ni olu tɛ ni minnu bɛ galon tigɛ ni population ni
faamaw bila ɲɔgɔn na ni o piège de don. Donc ala k'an kisi a gɛrɛgɛrɛw ma. Sinon an dusu kasilen don ka se yɔrɔ min bagan mun taara fagali mun kɛra an b'o dusukasi de la k'a bɔ tuguni ko o kɔnɔna na aw ye baara kɛ. Sɔrɔdasi minnu bɔra Bangasi ka taa pick-up 7 ɲɔgɔnna de don olu taara o ye jadisiw ye o ye jadisiw ye o ma jadisiw tire o olu minnu bɛ Bangasi olu b'a dɔn a tɛmɛna cogo min kungo kɔnɔ ye. Donc ni intervention aérienne kɛra mɔgɔw b'u ka bagan sɔrɔ dɛ. Donc ni intervention aérienne kɛra bagan ninnu bɛ aw de bolo wa ni baganw bɛ aw de bolo an mago bɛ an ka baganw la. Donc kibaruya min de don u ka bɔ u k'a jɛya quoi n'a jɛra o de ka d'an ye n'o tɛ an bɛ bɔ an bɛ kuma dɛ an bɛ bɔ an bɛ kuma min bɛ kɛ o bɛ kɛ de an tɛ jɛn ni nkalon ye. Jamana ɲɛmɔgɔw kuturu ni olu de ni communiquéw kɛ k'a fɔ fɛn mun kɛra intervention aérienne kɛra intervention aérienne o tuma a bɛ kɛ cogo di jadisiw sira dɔgɔkungo kɔnɔ de o ma taa bagan ninnu bɛɛ b'u bolo o sira dɔgɔkungo kɔnɔ hali o ma se paru ni sɔnbiya u bɛ ka baganw kɛ kungo kɔnɔ o kibaruya b'an bolo à l'heure où je vous parle o bɛ yen ni intervention aérienne n'u fɛ k'a kɛ donso bɛ sɔrɔ minnu bɛ t'u kunbɛn paru ni sɔnbiya u ka intervention aérienne kɛ ninnu bɛ infanterie kɛ bagan ninnu bɛ se ka segin cogo min o fɛɛrɛ bɛ yen minnu fagara ala ka hinɛ u la o kɔni o y'a bannen ye mais bagan b'u bolo ni bagantigi y'u ka bagan sɔrɔ mɔgɔ tension bɛ se ka jigin cogo min a ye solution ɲini mais k'a to ni kuma ninnu na wala population bɛ wuli a contre la ne y'o de fɔ n ko ɲɛmɔgɔ n'i ye ɲɛmɔgɔ ye tiɲɛ fɔ i kɔmɔgɔ ye tiɲɛ fɔ i kɔmɔgɔ ye dɛ parce que n'i ma fara k'u nɛgɛ n'i ma fara ka nkalontigɛ fɛngɛw la wala don min n'u bɔra dɔrɔn a bɛ kɛ guerre civile de n'a b'u sera k'u bɛɛ faga ka ban a b'u faga ka ban n'o tɛ u tɛ sigi dɛ mɔgɔ minnu ni tiɲɛnen don minnu tɔɔrɔlen don minnu ka mɔgɔw fagara minnu ka bagan gɛnna u b'o dusukasi la aw bɛ bɔ ka nin communiquéw kɛ mais communiqué ni an ma se ka da la ni armée yɛrɛ bɛ sɔn ka nin communiqué yɛrɛ kɛ n'u sɔnna n'u y'a fɔ ko communiqué ni olu yɛrɛ de y'a kɛ an bɛ bɔ min tɛmɛna ko in kɔnɔna de dɛ an na bɔ an b'o de ɲɛfɔ minnu bɔra yan u taara o ye jadisiw ye min kɛra o b'a dɔn intervention aérienne a bɛ dogo wa depuis aw ye a ka hélico n'a ka drones san a ma san an kama an b'o dɔn a kɛra yɔrɔ jumɛn a kɛra yɔrɔ min na dɛ secteur min frappe kɛra o k'o yɔrɔ fɔ jadisiw ye u ka te min dɔgɔkungo kɔnɔ ka bagan ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o kungo kɔnɔ secteur na o ye bagan minnu sɔrɔ a tilan bɛɛ u taara n'a ye a b'u bolo hali sisan o mago bɛ yɔrɔ o ma se yen o bagan bɛɛ dalen bɛ o kungo kɔnɔ yɔrɔ na n'a bɛ a ka intervention aérienne kɛ a b'a kɛ n'a t'a kɛ a b'a to yen mais a kana nkalon da anw na et puis ko olu mago bɛ population ka collaboration kɛ ni faamaw ye an y'o ɲini bi ko de don an bɛ kibaru o kibaru min di est ce que a delila ka baara kɛ n'a ye an ye collaboration ɲini aw fɛ ka dɛsɛ aw yɛrɛ t'a fɛ a ka collaborer ni population ye n'a fɔra ko gɛlɛya bɛ nin yɔrɔ la aw ma deli ka intervention kɛ o yɔrɔ la population yɛrɛ découragé ra k'aw ye k'a to yen ni kan wala ala ka an bɔ bɔda ɲuman fɛ ne kɔni dalen bɛ fɛn dɔ la wallahi n'a ma ka comportement fɛn ninnu falen wallahi fɛn dɔ bɛ yen mais n'a dɔw sera de an b'a la kari a to ala k'an dɛmɛ kibaruya min de don bɛɛ ka nin pousser a ka se fo état major la o bɔra ka communiqué mun kɛ le 22 ko fɛn mun kɛra le 21 n'o ye minnu ye bagan soɲɛ ni fɛn mɔgɔ faga mun kɛ Bangasi mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sadiya kungo kɔnɔ yɔrɔ nin na o y'a fɔ k'u ye intervention aérienne kɛ n'o ye vecteur aérien de donc an b'a fɔ k'o ye nkalon de a ma kɛ anw fɛ yan donc ni communiqué nin ye olu ta ye u ka bɔ ko olu ta de don ni communiqué nin t'u ta ye u ka bɔ u k'a fɔ k'u ta tɛ trop c'est trop. Ni tun bɛ tali kɛ Bangasi sifinnakaw ka secrétaire général la n'o bɛ tali kɛ Bala Gindo an bɛ dugawu de kɛ yarabi jamana bɛ basigi sira o sira fɛ ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen kalanbolo min n'o dayɛlɛlen bɛ ka ɲɛsin finitigilakaw ka kɛlɛ yɛrɛ kalan ma o kalanso kɛrɛnkɛrɛnlen a yirala k'a fɔ a kalanden kun sabananw o kɔni bɔra a maaw bɔlen kɔfɛ minisiri min bɛna n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ mugubon ani finitigilakɔrɔw olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli kama n'o bɛ tali kɛ colonel Sajo Kamara ale tun b'u bɔli kɛnɛ ka ɲɛfɔli min kɛ o filɛ. Jamana kuntigi ye hakilina min ta ka ekɔli in dayɛlɛ hakilina ɲuman don ka da kan bi Mali sɔrɔsiw Mali cadre civilu u bɛ former ni Mali ka hakilina ta ye ni Mali ka kalanfaw ye ni an yɛrɛ ka jamana kungo ɲɛnabɔli ye ekɔliden minnu bɔra bi u ka ɲɛmɔgɔw ye seereya min kɛ an bɛ da la k'a fɔ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'o ye terrorisme kɛlɛ ye ninnu bɛna u jɔyɔrɔ fa o kɛlɛ in na an bɛ foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin ekɔli ɲɛmɔgɔw ma u ye baara ɲuman minnu kɛ n'u ye hakilina ɲuman minnu ta i n'a fɔ u y'a fɔ cogoya min na san wɛrɛ promotion min bɛ don k'o bɛ dayɛlɛ confédération
jamanaw ye n'o ye Niger ni Burkina ye an n'olu minnu bɛ jɛkulu kelen kɔnɔ n'an kungow ye kelen ye an haminankow ye kelen ye donc an bɛ Ala de deli Ala ka baara in se d'u ma Ala k'an yɛrɛ ka jamana basigi Ala ka hinɛ an ka banbagatɔw la Ala ka yafa k'olu ma minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ fɛ ka foli bil'u la ka tila k'a f'u ɲɛna an hakili b'u la u bɛ se k'u jigi da an kan an jigi b'u kan u k'u cɛsiri fo an ka se sɔrɔ juguw kan yarabi u k'u cɛsiri walasa se bɛ sɔrɔ juguw kan Ala ka hakilinaw sabati ne tun bɛ tali kɛ minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔsi kɔrɔw ka kɔɲɔ ani mugubɔn kɔɲɔ ɲɛnabɔw kama kolonɛli Sadio Kamara an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka jamana ka ɲɛtaga sabati n'an bɔra yen kuremalekaw fɛ yen nɔ jɛkulu dɔ farala ɲɔgɔn kan n'o bɛ tali kɛ mouvement Asimi kanubaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ Franjala fanga 4 bi cɛ olu ye nɔgɔya caman kɔni de sɔrɔ Franjala fanga kɔnɔna na olu tun bɛ wulikajɔ caman na ka se ka fɛn caman kɔni ɲini ko ma se ka ɲɛ sɔrɔ la ko caman kɔni kɛra o la Franjala fanga in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ka Asimi dɛmɛ a maa dɔw bɛ ɲɛfɔli kɛ an k'u ka baaraw lamɛn ka d'an ye ka Asimu dɛmɛ munna parce que an y'a sɔrɔ baarakɛla lo a ye kɛlɛ ni nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ an ka jamana tilanen 2 ye ale le kɛra sababu ye président na min sera k'an dɛmɛ ka jamana bɛɛ kɛ Mali bɛɛ kɛ Mali kelen ye an se ye min ye an b'o kɛ ni Ala ni kira ka diɲɛ jamana ni Mali kun t'an bolo mɔgɔ minnu kɛra sababu ye ka Kidali minɛ ka Mali yɛrɛ kɛ an ta ye ka bɛn natiko ɲɛɲini ka kɛlɛkɛminɛw ɲini an kan ka k'olu fɛ dɛ an n'a danna k'an da yɛlɛ an filɛ an fɛ yan u diyara an ye vraiment an b'a fɛ Asimi ye ni mouvement nin an b'a soutenir fa dan an bɛɛ kɛ fara a kan commune ko de don jamana ko fana de don an ka dɛmɛ a la pour que a bɛ se ka ɲɛ an bolo an ka mara nin na yan marifa t'an bolo mais an bɛ se ka dɛmɛ kɛ ka bɔ sira min fɛ o de ye nin ye ka faso dɛmɛ n'an da marifa ye ka faso dɛmɛ fɛn wɛrɛw fana na kuma fana na ka Asimi dɛmɛ parce que a n'a ka jama faamaw force armée malien bɛ ka baara min kɛ depuis u yɛlɛla an ɲɛ b'o la o baara in hukumu kɔnɔna na o kosɔn sɔrɔdasi ninnu kosɔn Asimi yɛrɛ n'a ka jama u ka faamuyali kosɔn mouvement in sigi la ka ɲɛfɔli kɛ Asimi ni faama ka situation k'o ɲɛfɔ diɲɛ ye diɲɛ k'a dɔn k'a fɔ an kun bɛ situation min na an bɔl'o de la yɛlɛma de nana a fisayara maliyɛnw ma maliyɛnw sɔnna tɔɔrɔ ma u sɔnna fɛn bɛɛ ma pour que sɔrɔdasi ninnu bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min san 40 u ma se ka kan sɔrɔ Asimu tile la ɲinɛ u ye kan nana komini Bɛnkadira kan nana Kuremale u kun bɛ commissariat fana ɲinina san joli commissariat ma se ka na ɲinɛ kelen na tuguni Asimu tile la commissariat nana ko ka laɲini min fana fɔ ka da kan tuguni komini Bɛnkadi kɔnɔna na kuranko gɛlɛya banna yan dɛ kuran foyi ti yan nɔ kuran ti yan ji ti yan ni tun bɛ tali kɛ kuremaleka dɔw olu ka seerew la mouvement Asimi kanubaw an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka jamana ka ɲɛtaga sabati n'an bɔra yen wulikajɔ kɛla min bɛ tali kɛ commune 6 mairie fɛ fo ka taa se commune 6 sifinakaw olu ye fara ɲɔgɔn kɔni kɛ ni ka se ka na misabugukaw fɛ yen nɔ n'a ma ye k'a fɔ ɲinɛ san kɔnɔ ji kasara kɔni a fanga bɛ ka bonya maa caman ye bolongɛni si min bɛ tali kɛ 3e pont o dalala yɔrɔw la ko o yɔrɔ kofɔlen kɔni ji kɔni a bɛna balan o yɔrɔ kofɔlen na ɲaman caman kɔni na mɛ kɛ ka yɔrɔ kɔni fa min bɛ tali kɛ commune 6 mairie kɔni olu ye wulikajɔ kɛ ka na ni machine ye ka se ka na yɔrɔ labɔliw kɔni kɛ u ni sifinakaw farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka ni baara in kɛ misabugu maa ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen nana fara u kan ni kɛnɛ kofɔlen kɔnɔna na a kɛnɛ kan an ka maa dɔw ka seerew lamɛn ne tɔgɔ Abdul Karim Sangare je suis le chef de quartier de Misabugu vraiment a filɛ ka baara min kɛ nin ye foli de bɛ kɛ aw ye bari a filɛ ka kɛ yɔrɔ min na nin ye a n'a filɛ ka kɛ waati min na waati ni o yɔrɔ vraiment yɔrɔ wɛrɛ tɛ se ka choisir waati wɛrɛ tɛ se ka choisir min ka ɲi ka tɛmɛ nin kan quoi parce que réellement Misabugu ye problème min sɔrɔ ni inondation in na diɲɛ bɛɛ bɔra a kalama aw yɛrɛ ɲɛ b'a la n'a aw nana ka na a ka secours fara mairie ta kan vraiment c'est très bien approprié a diyara an ye yɛrɛ de a kunbɛn fɛnɛ a kɛra a ɲɛna yɛrɛ de a diyara an ye an cɛ ani baraji ne tɔgɔ Modibo Sango ne ye commune de jeunesse président sɔgɔmada in na mun y'an se kɛnɛ kɔnɔ an bɛɛ y'a ye k'a fɔ Ala ye Bamakɔ garisɛgɛ sanji b'a la an y'a ye k'a fɔ ji donna Misabugu ka caman kan donc an minnu ye commune de jeunes ye an y'a ye k'a fɔ nin tɛ Misabugu kelen kungo ye nin tɛ commune 6 kelen kungo ye nin tɛ an ka dugutigi ani an ka camarade jara kelen kungo ye an wulila k'a fɔ an ka jeunes bɛɛ lajɛlen an bɛɛ ka wuli sɔgɔmada in na ka na fara commune 6 jeunesse kan ka kɛ kulu kelen Bamakɔ bɛɛ lajɛlen an ka na k'a lajɛ ka Misabugukaw commune 6 Bamakɔkaw k'an kisi nin kɔlɔlɔ ma parce que an ye jateminɛ mun kɛ an y'a lajɛ k'a fɔ yan bɛ komi ji bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan yan'a ka se ba la donc o ti mɔgɔ kelen kungo ye an bɛɛ lajɛlen ji minnu bɛ tɛmɛ an ka yɔrɔw la olu de bɛna se yan yan'a ka se ba la donc an y'a kanu ka na far'u kan degun mun b'u kan k'a bɔ collecteur kɔnɔna la manaw bɛ fan bɛɛ jiw bɛ fan bɛɛ n'an sera ka nin nɔgɔ ninnu bɔ a ka ca Ala fɛ ji wɛrɛ minnu bɛ na ji bɛ tɛmɛ nka n bɛ profiter ni dugutigi ka yamaruya ye ni camarade jara ka yamaruya ye ka appel lancer Bamakɔ jeunes bɛɛ lajɛlen ma commune 6 mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a ye k'a fɔ pont ninnu bouchera a caman y'an yɛrɛ
yɛrɛ ka baara de parce que mɔgɔw b'a fɔ de ko promo ni san nana bɛɛ bɛ bɔ k'i ka ɲaman kɛ pɔn kɔnɔ donc an b'a ɲini u fɛ mɔgɔw ka bɔ o de hakilina in na parce que e bɛ nɔgɔ bɔ i ka da la a bɛ taa sigi dɔ de ka da la donc i m'a ye k'a fɔ o de b'a to an ka collecteurs bɛ boucher ni san nana ji tɛ tɛmɛ sira sɔrɔ sinon san ye hɛrɛ de mais n'a fɔra k'a bɛ kɛ degun y'an ma an yɛrɛ ka comportement na il est temps que an ka comportement changer. Ne ye madame Kone Safiatou Kamara ye ne ye Musabugu jeunesse présidente ye vraiment kuma tɛ anw da Musabugu la yan nɔ n b'o de fɔ président ɲɛna n'o ye Zakariya ye u ka nin initiative sɔrɔ jeunesse tɔgɔ la ka na anw dɛmɛ an kungo la ni nin kuma kɛ anw kun bɛ ɲugun an yɛrɛ la o parce que an camarades bɛ an b'a fɔ degun ye Musabugu sɔrɔ an ma mɔgɔ si ye mun nana anw dɛmɛ vraiment ko in a bonyana anw ma kosɛbɛ wa a diyara anw n'an ka dugutigi ye an kɔni bɛ mun f'u ɲɛna halisa ala ka bɛn sabati an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ bɛn de nana ni nin ye o ni bɛn tɛ jeunesse tɛ se ka wuli ka bɔ k'a daminɛ commune 1 na ka na fo commune 5 ka se anw ma commune 6 la k'u nana an dɛmɛ an kungo la vraiment an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. An b'an ka dugutigi fo yanni an ka kuma daminɛ an bɛ mairie fo mairie de engagement ta ka na ni matériel ninnu ka daminɛ en synergie avec les CNJ de la commune 6 an y'a weleli fana bila commune bɛɛ président na donc min fo nin baara in kɔni an ka baara de don quoi yani dɔw kana fara an kan o n'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ ka dɔw yɛrɛ kɛ sisan parce que depuis ko in daminɛna mairie taara siniserew lajɛ an fana taara siniserew lajɛ an ko an ka fanga baara ye jumɛn o ye pour que ka se ka na fanga baara de kɛ an bɛ se k'o de kɛ quoi. Yarabi ala ko dugawu minɛ ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka siraw la a kɛnɛ kan mairie tɔgɔla min bɛ tali kɛ Jonathan Pujugu ale tun b'a kɛnɛ kan ɲɛfɔli min kɛ o filɛ. Jonathan Pujugu ne bɛ baara kɛ commune 6 mairie la service min bɛ yen n'a ɲɛsinnen bɛ saniya jɛya ani bɛsɛ an b'a fɔ ko service voirie assainissement donc n'o service ɲɛmɔgɔ ye commune 6 mairie kɔnɔ kabini ni fɛn inondation ko in daminɛna commune 6 maire n'a ka conseil u ma sigi u ma ɲina donc u y'a latigɛ ka ni opération ba in ka ni évacuation ba in kɛ yan an ye bɛ ni ɲama in na ɲama in bɛ bɔ yan a bɛ taa fo Kulukoro Numumbu an ka décharge de la kunun an ye voyage 4 walama 5 ɲɔgɔnna de kɛ bi an bɛ taa ɲɛ dugutigi folen kɔfɛ n bɛ jeunesse fana jara n'a ka cɛdenw fo olu minnu kabini kunun u tun b'an kɛrɛfɛ yan nɔ sisan kɔni kuma de bɛna ban dɛ sɔɔni an bɛna jigin dingɛ kɔnɔ dugutigi y'a fɔ ko jeunesse engagée donc dugutigi ye kuma min fɔ a y'a ka kuma tiɲɛtigiya k'a fɔ jeunesse engagée ale de bɛ se donc mairie ye nin hakilina in ta ani jeunesse ka fara musow kan ka na Musabugu dugu kɔnɔ walasa dɔgɔkun min tɛmɛna inondation minnu kɛra yan nɔ vraiment an ka se ka ɲinɛ o kɔ an bɛ se ka ɲinɛ o kɔ n'an ma baara kɛ n'i ye collecteur ba in lajɛ a bɛ daminɛ souci bɛ daminɛ fo Sirakɔrɔ ka na 13e kɔrɔ kɔfɛ ka na bila collecteur la Musabugu effectivement ji mana se yan nɔ ji kan ka baara min kɛ a bɛ dɔgɔya parce que caniveau min senna ka taa bila canal la caniveau in ka dɔgɔ donc ji quantité fitini de bɛ taa yen a tɔ bɛ na yan nɔ donc ce qui fait que n'a nana a bɛna bloquer projet dɔ bɛ yen nɔ u b'a fɔ ma PRIBA projet de résilience urbaine de Bamako a baaraw daminɛna a bɛ kalo 1 ɲɔgɔnna bɔ an nana ka na collecteur ba in lajɛ donc état ka projet de don donc a bɛ Bamako commune bɛɛ kɔnɔna na Bamako commune bɛɛ donc il est prévu que ni collecteur in a ka labɛn ni collecteur in a ka se ka bonya étude caman kɛra la ka tɛmɛ o kan hali ɲamanbɔnyɔrɔ ko min bɛ anw na parce que population ka incivisme quelque part a t'a justifié ɲamanbɔnyɔrɔ tɛ commune bolo vraiment o ye gɛlɛyaba de halisa ne bɛ wele bila autoritéw ma assainissement baara investissement musaka min bɛ don a la a ka bɔn commune kelen pe ma donc halisa an bɛ partenaire wele an bɛ état wele état min bɛ an bɛɛ sanfɛ an bɛɛ bɛ jamana dɔ de kɔnɔ jango an bɛ tile min na bi an ka autoritéw wulilen don min ye développement ye saniya ko b'o la kɛnɛya ko b'o la école ko b'o la u wulilen don min na an b'a ɲini u fɛ commune 6 maire tɔgɔ la an ka dugutigi tɔgɔ la k'a ɲini u fɛ vraiment u ka commune 6 jukɔrɔma don don ni infrastructure d'assainissement ye. Ni tun bɛ tali kɛ Jonathan Pujugu an bɛ dugawu de kɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ ji kasara o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na yarabi ala k'a bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen cakɛda min bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ ni kasara suguya ninnu ka se k'olu kunbɛn walima ni gɛlɛya maaw sɔrɔ ka se ka don maaw ni o gɛlɛya ninnu cɛ o cakɛda n'o bɛ tali kɛ Segujɛg o cakɛda in min bɛ tali kɛ Mali furanjɛla fanga ɲɛmaa Colonel Asimi Goyita kununko ale ye wulikajɔ ta ni ka se ka taa Segujɛg maaw kɔni fɛ yen ka se k'u t'u jabala la ka taa munumunu salo dɔ kɛ baara ninnu a bɛ ka kɛ kɛcogoya jumɛn de la Colonel Asimi Goyita a taara yɔrɔ in na a ye ɲɛfɔli min kɛ an ka lamɛn. Segujɛg baarakɛyɔrɔ don baarakɛyɔrɔ min sigilen bɛ jamana kɔnɔ ni gɛlɛya sera jamana ma olu de bɛ jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ ka gɛlɛya in ka degun bɔ jamanadenw kan an bɛ samiya de la san bɛɛ n'a taabolo don ɲinan samiya an bɛɛ y'a ye ji tiɲɛniba de kɛ dɔw ɲin tora la dɔw ka minɛnw tiɲɛna dɔw fana joginna o hukumu kɔnɔna an bɛ tasibila kɛ minnu ɲin tora la ani ka nɔgɔya dagɛ fana minnu banana bi an nana Segujɛg la ani ministre de la sécurité ani premier ministre ni gouvernement membre dɔw ka na Segujɛg mɔgɔw ka na foli bila la bɛ baara mun na a baara ma nɔgɔ sabula da ka mɔgɔw ɲin kisi e yɛrɛ ɲin bɛ se ka to a kɔnɔ an minnu fo o baara kɛ ko ɲuman na ka tila ka fana bɛ k'u cɛsiri mun b'a to hali bi kasara mun bɛna kasara bɛ se ka dɔgɔya cogo min na mun b'a to jamanadenw ni degun an bɛ se ka ta ka b'u kan a ka kan bi cɛ ni muso minnu b'o baara kɛ ka foli bila la ani ka tila ka lajɛ tuguni an bɛ a lajɛ tile filanin na
an bɛna fɛɛrɛ kura tigɛ gouvernement ka niveau la min b'a to hali bi nin degun in an bɛ se ka a kunbɛ cogo min na an bɛ se ka jamanadenw kisi n'i y'a jateminɛ fɛn min don mɔgɔ se t'a la parce que a taga kɛ Mali dɔrɔn na a b'a kɛ jamana caman na ni diɲɛnatigɛ yɛrɛ taabolo san bɛɛ n'a togoya don ɲinan san barika bonyana a ma ban a bɛ ka tiɲɛni kɛ bon n'a taabolo bolo an tɛ se ka to an yɛrɛ ma ka segin an yɛrɛ ma f'an ka ko dɔ kɛ o de hukumu kɔnɔna na an ye nin tagama kɛ ka na bi ka na an y'a baara kalifa minnu na ka lajɛ ni degun b'u kan an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na min b'a to hali bi nin baara bɛ se ka ɲɛ an bɛɛ bolo n bɛ welewelekan bila jamanadenw ma fɔ hali bi u k'u Segu-Jɛk mɔgɔw u ye ladilikan min fɔ min b'a to mɔgɔ bɛ kisi ka tanga ji cɛninɔ ma an ka fosse dingɛw ani ɲamanko ninnu na hali bi u k'u hakili to o ladilikanw na o de b'a to dɔ bɛ bɔ cɛnni barika la k'a fɔ jamanadenw ɲɛna n'Ala sɔnna a ma don nataw la an bɛna fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ tuguni min b'a to hali bi ni gɛlɛya bɛ bɔ jamana kan a ma nɔgɔ mais o fana t'a to k'an m'an sigi ten an bɛ fɛɛrɛ wɛrɛw tigɛ min b'a to basigi bɛ na ka minisiriw fo an y'a baara kunfɔlɔ kalifa olu de la olu fana ni Segu-Jɛk baara kɛ hali bi ka jamanadenw fo an bɛ Ala deli hali bi Ala ka samiya labanko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an kisi k'an taga tɔɔrɔ ma. Yarabi Ala ko duwawu minɛ ni tun bɛ tali kɛ Mali faranjala fanga ɲɛma Colonel Asimi Goyita Segu-Jɛk ma olu ka jabala la an bɛ duwawu de kɛ yarabi Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi a kasaraw ma n'an bɔra yen Masina marabolo kɔnɔ dugu min n'o bɛ tali kɛ Tuarakaw kɔni y'a yira k'a fɔ kabini kuma jan gɛlɛya kɔni sirilen bɛ olu da la k'a sababu kɛ kulu maramafɛntigiw ye a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ kulu kɔni ka se ka don bɛnkan da fɛ olu kɔni ma sɔn ka don bɛnkan da fɛ gɛlɛya b'olu da la jamana ɲɛmaw olu fana tɛ ka kɔfilɛ kɛ olu la olu tɛ ni jadi wale tigilamaw ye olu tɛ ni jamana ɲɛmaw fana ye a ye wele bila jamana ɲɛmaw ma k'u ka kɔfilɛ kɛ ni ka se ka olu dɛmɛ balo tɛ olu fɛ olu ka sɛnɛ yɛrɛ a tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ yaasa ka priorité d'a ma an balimakɛ b'an bolo nɛgɛ kan balimakɛ i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min. Ne tɔgɔ Sulemani Cɛnda ka bɔ Tora ne ye conseiller de. An ye kibaruya sɔrɔ ko gɛlɛya caman de b'aw da la aw ka sigida la ka sababu kɛ jadi wale tigilamaw ye o ye gɛlɛya jumɛn? O ye cɛkɛbaliya gɛlɛya ye an ma foyi kɛ samiya kɔnɔ kɔngɔ banna mina banna an ka dɔgɔtɔrɔso fana o fara banna an ka kalansow datugulen don an ka mi kumabolo kɛ président ye a n'a ka premier ministre u k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya b'an kan degun b'an kan kɔngɔ banna mina banna u k'a lajɛ u k'an dɛmɛ samiya in kɔnɔ na fɛn m'a sɔrɔ an bɛ se ka bɔ degun kɔnɔ kɔngɔ kɔnɔ ani jimina na ɲinan an bɛ yɔrɔ min na bi na samiya dɔ kɛ dɛ nin ye tuwakɔlɔ ye nin ye oti nin y'a tile 23 de samiya banna an b'a ɲini président fɛ a n'a ka premier ministre u k'an dɛmɛ ala yɛrɛ kama bi bi in na kɔngɔ bɛ an ka dugu la bi sɛgɛn bɛ yen cikɛ ma kɛ kɔrɔlen minnu kɛra tasuma y'u jeni fura ma kɛ u kɔnɔ k'an dɛmɛ kɛnɛya furaw ni suma ani baloko ani dɛmɛ taabolo la fɛn min yɔrɔ min na an kɔlɔsi ladamu kɔnɔ na n'o ye armée ye an ka yɔrɔ bi ma tiɲɛna a ka gɛlɛn ale kununko nana marifa ci an na o kɛra ka bɛn 4 heures waati jate bon olu bɛna mugu bɛnkan dugu na mugu ci an na u b'an bali an ka sɛnɛ baara la bon foyi ma kɛ an ka dugu la yan an sigilen bɛ armée ka sigi de la u k'an dɛmɛ ala yɛrɛ kama an bɛ min bila président ye a n'a ka gouvernement ye a n'a ka premier ministre ye u k'a kɛ ala yɛrɛ kama u ka an dɛmɛ ɲɔgɔn tɛ fɛn t'an bolo yan dɛ wa an sigilen bɛ olu de ka sigi kun na wa an tɛ taa n'a o minɛ danfɛn si ye an ka président n'a ka mɔɔw an bɛ ala dɛmɛ an sigilen olu de ka sigi kun na mais k'a kɛ ala ni kira kama o k'an dɛmɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Sulemani Cɛnta ka bɔ Tuarakaw fɛ an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka nɔgɔya don a ko kɔnɔna na n'an bɔra yen min bɛ tali kɛ Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnma radio oxygène yɛrɛ ale yɛrɛ nagakɔrɔla la ka ɲɛsin goudron yɛrɛ ma a yirala k'a fɔ nin sira kofɔlen in cɛncɛnba dɔ kɔni o kɔni tonnen bɛ nin sira in kan kabini kuma jan a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ gɛlɛya kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na maa caman ka fɔ la ko a bɛ ka kɛ sababu ni ka se ka accident yɛrɛ kɔni ni ka se k'o ɲɛsin maaw ma min bɛ tali kɛ énergie yɛrɛ dabɔ bɛ ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen in ma minnu ka magasin kɔni ɲɛsinlen bɛ yɔrɔ kofɔlen in ma olu y'a yira k'a fɔ tile kɔnɔna na olu bɛ kɔlɔsili min kɔni kɛ a bɛ kɛ sababu ni ka se ka kasara caman kɔni lase yɔrɔw ma min bɛ tali kɛ ko mairie maa dɔw olu kɔni kun nana ni ka se ka na cɛncɛn ni kɔni fara ɲɔgɔn kan a faralen kɔ ɲɔgɔn kan k'u ye dɔɔni cɛ a la ni ka se ka taa ko a ko kɔni kɛra ka ɲinɛ ɲimi ka dɛsɛ a ku la k'u bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma u kana kana bɔgɔ in kɔni cɛ ni ka se ka bɔ n'a ye olu da la an ka maa dɔw ka seerew lamɛn. Umaru Dunbiya bɔgɔ in bɛ na yan dɛ sira kun tiɲɛna bɔn waati kɛra la an yɛrɛ kun ye pɛlu ta an ma cɛ mɛ fɛn bɔgɔ bɛ taa di wuru ɲɛ 4 ɲɛ 5 la bɔn presque n'i ye k'i bɛ ka taa ni kɛ k'o cɛ a ma nɔgɔn quoi an yɛrɛ kɔni bɛ k'an fasa fila ka dɔɔnin dɔɔnin mɛ an b'o la tile 1 tile 2 mairie mɔgɔ dɔw nana olu nana a fara ɲɔgɔn kan ni u ka mansinba in ye bon maintenant olu taara o dugusɛjɛ mɔgɔ wɛrɛw nana olu tun bɛ ka cɛ pɛlu la ka kɛ bɛnni kɔnɔ bon m'a dɔn a bɛna fɔ olu fana dɛsɛra o dugusɛjɛ mansinba in nana o kuma ka cɛ ka kɛ bɛnni kɔnɔ olu fana donna tile 1 ma u taara ka to ta ne yɛrɛ kɔni bɛ min kɔni y'a la o y'o de bon n t'a dɔn mairie mɔgɔ min ne kɔni t'a dɔn mairie kelen min kɔni don. donc e ka kuma b'a yira k'a fɔ mairie mɔgɔ yɛrɛ b'a kalama ko bɔgɔ bɛ sira la tan. mairie mɔgɔ de tun t'a da la yan wa olu de nana fara ɲɔgɔn kan yan o y'a sɔrɔ a yɛrɛ kelen don fan bɛɛ sira yɛrɛ kun minɛna pewu hali u nana ni bɛnni fitinin dɔ o fɔnsera yan o bɛnni yɛrɛ fɔnsera yan diwurunba in tila ka n'o pousser k'o labɔ
mais de b'u taara la u mana bilen an b'a faamu cogo di kɔni tɛ se ka fɛn kɔni na bon n'a kɔni cɛra a ka d'anw ye parce que nafa foyi de t'a la projet kɔni ko tɛ an ka tɛ projet ko ma an ka mɛn sira yɛrɛ de ma fɔlɔ projet fɔlen don kɔni an yɛrɛ tɛ jɔrɔ projet ko la an bɛ sira wɛrɛ la sa projet kɔni o to yen hali mairie baarakɛ dɔw kuma n'o ye na n ko projet min na bɔ ko non k'o t'a la k'u bɛna sira ta yen de cɛ mais olu yɛrɛ y'a fara ɲɔgɔn kan olu ma cɛ bilen a diya yɛrɛ de machine kana cɛ ka bɔ yen o de y'a solution yɛrɛ sinon ni mototaxi bɛ se k'a cɛ anw b'a cɛ anw b'a bɛɛ cɛ ka bɔ yen mais tiɲɛ yɛrɛ la o bɔgɔ tɛ a ka ca o ma n tɔgɔ ye Lasina Tangara an kɔni y'an sɛbɛn ka dɛsɛ o bɛ tile ka ɲɔgɔn gosi a tɛmɛyɔrɔ tɛ yen pelle de b'an bolo yan don o don ni san nana mɔbiliw yɛrɛ bɛ foncer goudron sanfɛ parce que cɛncɛn de bɛ jigin ka na ji tɛmɛ sira tɛ yen vraiment n'an sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ o ka se ka nin bali a bɛ diya an ye kosɛbɛ vraiment a bɛ ka jouer an kan kosɛbɛ don o don a sira bɛ kɛ nin ni san nana mɔgɔw bɛ bana kosɛbɛ. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka hakilina ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma nin yɔrɔ la ka wele bila Bamakɔ mairie ma u ka na yirimajɔ kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman ka fɔ la k'a daminɛ poste kɔrɔ la fo ka taa se wara ka sirafara ma o goudron dalala ko tiɲɛniwale caman kɔni tɛmɛ ka ɲɛsin o ma maaw sigilen bɛ goudron sanfɛla la wa u tɛ dan o dɔrɔn ma dɛ binɲagaw ani fɛn caman k'olu kɔni bɛ to sira yɛrɛ sanfɛla la sira tɛmɛbagaw tɛ se ka sira kɔni sɔrɔ ni ko kɛmɛ gɛlɛyaba de ye sira tɛmɛbagaw ma an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka faamu ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an ka minisiri min na n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ kiiriko ma olu ye wulikajɔ ta ni ka se ka taa Niger jamana kɔnɔna na a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka taa jateminɛw kɔni kɛ jamana saba ninnu u ka ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogoya min na jango kiiriko ni fɛnmisɛnnin caman bɛ yen nɔ jamana ninnu bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ cogoya min na ka se ka ɲɛtaga sabati a jamana saba ni ɲɔgɔn cɛla la a kiiri minisiri bɛ tali kɛ Mamadu Kasonge an ka lajɛ seerew lamɛn Nigerkaw fɛ an nana baara la Niger donc an ka nali a sɔrɔla an ka président son excellence le colonel Assimi Goïta ani chef de l'état du Niger le général Abdourahmane Tiani olu ka échange kɔnɔna na donc u ye kumana u bɛnna k'a fɔ délégation ka wuli Mali la ka na Niger pour que ka faamuyali sɔrɔ Niger bɛ ka baara min kɛ jatigi walekɛlaw u bila sira ɲuman kan parce que n'i y'a jateminɛ k'a fɔ kɛlɛ bɛ ka kɛ sɔrɔsiw fɛ n'i y'a jateminɛ k'a fɔ kiri fana bɛ ka mɔgɔ dɔw kiri mais o bɛɛ la jatigɛwale a ko tɛ ban tant que an ma a racine ɲini a racine ye jumɛn ye o ye endoctrinement ani radicalisation donc wo baara min kɛ ka mɔgɔw ta ka t'u bila sira jugu kan an kan ka baara de kɛ pour que ka o bɔ adamadenw kunkolo la pour que u ka se ka u ka société nafa donc baara in kɔnɔna na an ye faamuyali caman sɔrɔ Niger ka baarakɛ cogo la ni ala sɔnna ma o bɛna an dɛmɛ ka centre de déradicalisation dɔ jɔ Mali la min b'a to an ka jatige walekɛlaw minnu minɛna ou bien minnu nan'u yɛrɛ di an ka se ka baara kɛ n'u ye pour que ka segi ka na an ka société kɔnɔ ka jamana dɛmɛ jamana ka taa ɲɛ donc an bɔlen o baara la an nana président fo donc président y'an bisimila ka ɲɛ a ye ladilikanw caman d'an ma ka sira yira an na min b'a to an ka baara a bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ a y'a yira an na k'a fɔ Mali Niger ani Burkina i n'a fɔ u bɛɛ ye jamana kelen ye k'a fɔ ko Mali y'a damana jamana ye Niger y'a damana jamana ye Burkina y'a damana jamana o tɛ an kan ka an fanga fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc olu kɔni ye sira yira an na maintenant sisan kow bɛ an de bolo an ka baara kɛ don o don pour que an ka jɛ o ka sabati ka taa ni jɛ in sabatira ni ala sɔnna ma jatigɛ wale an bɛna a fɛngɛ ka bɔ an ka sigi kɔnɔ donc an kɔni nisɔndiyalen de bɛ ka bɔ Niger parce que an nana min nɔfɛ an y'o sɔrɔ an ye faamuyali sɔrɔ hakilila n'an segira ka taa Mali la an bɛna fɛɛrɛ kɛ pour que an ye kunnafoni minnu sɔrɔ o ka se ka an dɛmɛ an ka baara la donc en tout cas an kɔni nana u y'an bisimila ka ɲɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn a kɛra an bɔra an ka so an nana an ka so. Ni tun bɛ tali kɛ kiiri minisiri la Mamadu Kasonge Niger jamana kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ a dabakun tɛ dɔwɛrɛ kɛlɛ min b'an ka jamanaw kɔnɔna na olu bɛ se ka ban cogo min na yarabi ala k'a bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen Mali dɔnyɛlakaw olu ye wulikajɔ ta n'a ma ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw olu ye dan sigi fɛn dɔw donni na an ka jamana kɔnɔ k'a yira k'a fɔ olu bɛ ka dilan an ka jamana kɔnɔna na ko maa wɛrɛ ti bɔ n'o ye jamana wɛrɛ kɔnɔ ka se ka don n'o ye nka o n'a ta o ta ko dɔw bɛ k'u yɛrɛ kɛ mɛlɛkɛ kulogere ka bɔ n'o minɛw ye diɲɛ jamana wɛrɛw la ka se ka don n'a ye Mali kɔnɔna na min bɛ tali kɛ farini fo ka taa se makɔrɔniw olu caman kɔni minɛna Mali dɔnyɛlakaw fɛ Mali dɔnni ɲɛmaa bɛ tali kɛ inspecteur général Amadou Konate a bɛ ɲɛfɔli kɛ baara in na an k'a ka seerew lamɛn.
hakili la usine minnu installé b'an fɛ yan min bɛ makɔrɔni dilan olu sera n'u ka degun ye autorités y'o faamuya ka arrêté de bɔ pour que ka o produit ninnu importation ka suspend n'o suspendra o arrêté application kɔnɔna na an kan ka a bali a ka don donc o balili kɔnɔna na an ye saisie caman kɛ nacogo wɛrɛw la bon maintenant ni zin saisie a quantité ka ca o de y'a to ka jama bɔ a kalama ani producteurs bɔ a kalama parce que dépôt de don an ye renseignement sɔrɔ k'a fɔ nin dépôt bɛ produit caman b'a kɔnɔ effectivement an taara an ye produit caman sɔrɔ a kɔnɔ an y'a saisi fɛn dunta de don donc an b'a sɛgɛsɛgɛ n'a y'a sɔrɔ a dunni tɛ fɛn se mɔgɔ ma en ce moment minnu ye producteurs ye minnu ka usine ni fɛnw bɛ yen an n'olu ye ɲɔgɔn ye ka bɛnkanfɔ dɔ kɛ produit ninnu bɛ se ka segin olu ma prix dɔ la pour que olu ka se ka reconditionner ka a bila marché kan bon mais avant que o ka kɛ pour que a ka dɔn k'a fɔ produit bɔra douane de la loi fana b'a fɔ an ɲɛna an ka taamasere dɔ k'a sanfɛ carton ninnu fɛn ninnu sanfɛ pour que a ka dɔn k'a fɔ a bɔra douane na an n'olu bɛ ɲɔgɔn ye an b'a essayer ka bɛnkan ɲini pour que ka produit ninnu se olu ma délai dɔ fana de b'o la parce que fɛn bɛɛ bɛ kɛ sariya de kɔnɔ voilà an b'o sariya respecter ka sɔrɔ ka a seri douane an bɛ olu ka baara bila minnu ye waribaw ɲini ka usine ni fɛnw dayɛlɛ an ka baara dɔ ye k'o protéger parce que n'i y'olu protéger i bɛ population protéger en même temps minnu bɛ baara la yɔrɔ la i b'olu fana ka baara garanti donc an b'o enjeu kalama depuis que mesure in taara an b'a dɔn k'a fɔ usine ninnu fana o ye engagement dɔw ta avec les banques pour que ka o ka production lancer bon ni production lancera ni produit bɛ bɔ kɔfɛ ka na donc a bɛ engagement ninnu tiɲɛ an kɔni an b'o ka disposition na population fana ni information min b'o o bolo ka lase anw ma ka na an b'o reçoit ka information exploiter. Ni tun bɛ tali kɛ Mali dɔnyaw ka ɲɛmaa la inspecteur général Amadu Konate an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka jamana ka ɲɛtaga sabati n'an bɔra yen Bangindakaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ Bangindakaw ka mairie ale ye wele bila dugukolotigiw ma maa caman bɛ yen nɔ olu kɔni dugukolo b'u bolo dɔw bɛ taa kɔlɔn sen k'a dayɛlɛlen bila yen walima ka taa ɲɛgɛn dingɛ sen ka se k'a dayɛlɛlen bila yen k'o bɛ kɛ sababu ye ka kasara lase maa caman ma denmisɛnninw olu kɔni bɛ ka bi a dingɛw kɔnɔna na Bangida maire n'o bɛ tali kɛ Sakolakaw furumuso Fatumata Bintu Santara ale ye ɲɛfɔli kɛ karamɔgɔ Abulayi Kulubali ka kuma galaman na an k'u ka seeraw lamɛn. Ne tɔgɔ Madame Sako Fatumata Bintu Santara ne Bangida maire an bɛ foli kɛ an dabama ka tanu ka barika da ɲinɛ samiya kɔnɔ ji bɛ ka tiɲɛni kɛ wagati laban san minnu nana ji donna mɔgɔw kan sow binna mɔgɔw ka nafolomafɛnw taara sɛnɛfɛnw tiɲɛna siraw tigɛra kasara dɔw bɔra a kɔnɔna na Baginda ye yɔrɔ ye min bɛ Bamakɔ kɛrɛfɛ dekun yɛrɛ ban kan nin wagati na mɔgɔ caman bɛ yen du terrain b'u bolo dɔw y'u ta jɔ k'a ban dɔw yɛrɛ ta ma jɔ dɔw bɛna dɔrɔn ka ɲɛgɛn dingɛ sen ka taa dɔw ta ye kɔlɔn ye ɲɛgɛn dingɛ sen a tɛ dilan a tɛ datugu kɔlɔn bɛ sen ka bila a tɛ dilan san mana na ka dugukolo ni kɔlɔn bɛ dakɛɲɛ sanji yɛrɛ mana ɲaba jɔgɔba i n'a fɔ denmisɛnninw bɛ ɲamakɛ ka kɛ ji de sigilen kan u bɛ taa don ɲɛgɛn dingɛw kɔnɔ k'u bɛ t'u ko a jiw la dɔw yɛrɛ ta u bagankɛtɔ u bɛ taa bɔ dingɛw kɔ u bɛ bi ɲɛgɛn dingɛw kɔnɔ u bɛ bi kɔlɔn kɔnɔ an ka denmisɛnnin dɔw tora la o gɛlɛya de bɛ an kan an bɛna mesure ta tile fila in na wuli ma da don ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan mɔgɔ mɔgɔ k'i ka dugukolo bɛ Baginda n'a lamini hali muntugula dekun kelen bɛ yen mɔgɔw ka yɔrɔw sannen bɛ ka bila baaraw tɛ ka k'a la dingɛ minnu selen bɛ bɛɛ ka ne ka dingɛ datugu Baginda tile 10 ka don tile 15 kɔnɔna na mɔgɔ mɔgɔ k'i ka ɲɛgɛn dingɛ bɛ yen ka kɔlɔn bɛ yen na datugulan kale ka gogoro kale k'a sɔgɔ i ka ɲɛgɛn dingɛ n'i tɛ se k'a baara na biriki jigin kɔnɔ k'a girin walidenw ɲi mana to a la sigi bɛ gɛlɛya k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ ka dugukolo bɛ Baginda k'i kelen ka ɲɛgɛn dingɛ sen na a ye fɛɛrɛ tigɛ kɔnɔ ka ɲɛgɛn dingɛw dilan n'aw ma fɛɛrɛ tigɛ la mairie bɛna disposition ta wa sigidala mɔgɔw pɛrɛlen don muso dɔw yɛrɛ kun b'a la k'u bɛna wuli n'o a y'a tɛ tagama kun bɔ mɔgɔ bɛ wele k'a fɔ ye dɔw yɛrɛ b'a se u t'a dɔn yɛrɛ dɔw b'u kunna ko mɔgɔ yɔrɔ ma fa bi na yɔrɔ dun bɛ fara ka don ɲɔgɔn na mairie kɔni bɛna a ka disposition ta ni maa min mana ka na baara kɛ ka yɔrɔ la sariya bɛ ka laboli n'i y'a mɛn ko mairie anw bɛ population de kama n'i y'a mɛn ko jamana kɔnɔdenw de don décentralisation kɛ kun ye mun ye ko ka mara segin so an kɔni bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen ye u k'u ka dingɛw datugu n'u m'u ka dingɛw datugu ni kasara bɔra la fanga bɛ sen don a la o t'an ka laɲini ka lase mɔgɔ si ma nka bɛɛ ka wuli ka na dɔ k'i ka dingɛw la man di maa si den ka to gɛlɛya sugu dɔw la welewelema k'a da don k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ ka yɔrɔ bɛ yen nɔ k'a bɛ Baginda a ye n'a ka dingɛw dadilan n'o tɛ don n'a nataw la commune bɛ wuli k'i jɔ an k'an ka min kɛ an b'o kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Madame Sako Fatumata Bintu Santara Bangida maire karamɔgɔ Abulayi Kulubali ka kuma galaman na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'a faamu ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen
n'o hakili b'a la dugulakɔrɔkaw olu tun ye wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma waati tɛmɛnlenw na ka yira k'a fɔ dugulakɔrɔ a misiri fɔlɔfɔlɔ u kun y'a ci ka se ka jɔli baaraw kɔni daminɛ ka se ka dɛmɛ ɲini jamanadenw alisilamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ o dɛmɛ ɲini hukumu kɔnɔna na a yira k'a fɔ dɛmɛ kɔni sɔrɔla misiri kɔni a jɔra k'a ban pewu min bɛ tali kɛ Isa Jara ale ye foli ta ka ɲɛsin dɛmɛbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen ma an ka siraw lamɛn kalamɔgɔ Abdulaye Kulubali ka kuma galamani na. Ne tɔgɔ Isa Jara b'a fɔ ko dugulakɔrɔ Isa Ba an tun ye wele bila an baden alisilamɛw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɛ ka dɔ fara an ka misiri kan pour que k'a bili fana parce que tɔli de tun don dugulakɔrɔ misiri fɔlɔfɔlɔ alhamdulilayi misiri kɔni a banna sisan i yɛrɛ ta ye foli de ye ani barika dali parce que diinɛ ko de don an ye misiri ko in fɔ depuis a fɔra minnu se dɛrɛmɛ minnu se miliyɔn an y'a fara fara ɲɔgɔn kan dugumɔgɔw yɛrɛ ye cɛsiriw kɛ komi an bɛ malo sɛnɛyɔrɔ la bɛɛ ye malo di fɔlɔ pour que ka baara daminɛ an y'o malo wɔɔrɔ dumuni tun b'o la an y'o dɔw feere k'an bolo ma dɛmɛ mais alhamdulilayi minnu se duwawu ye minnu se wari ye dugutigi ko ko n ka bɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ barika da misiri kɔni jɔra a bilila a pɛntirila a électricité fana kɛra courant b'a kɔnɔ alhamdulilayi n'i ye mɔgɔw wele n'u y'i laminɛ a bɛ bɛn i k'u wele fana k'u barika da k'an ka foli se bɛɛ ma mɔgɔ y'an dɛmɛ duwawu la mɔgɔ y'a se kɛ dɛrɛmɛ ye k'a ca ma orange money na minnu ko k'u tɔgɔ kana fɔ mo ka bɛɛ fo ka bɛɛ barika da an bɛ duwawu kɛ ala k'an ka jamana kolo suma wari ninnu bɔra nafolo min na ala ka barika don la ala ka saraw kɛ arijinɛ ye ala k'o kɛ kira kanu kama sallallahu alaihi wasallam yarabi ala ko duwawu minɛ dugulakɔrɔ Isa Jara ni tun bɛ tali kɛ ale ka siraw la karamɔgɔ Abdulaye Kulubali ale ka kuma galamani na an bɛ duwawu de kɛ yarabi ala ka jamana ka ɲɛtaga sabati n'an bɔra yen cakɛda min na n'o bɛ tali kɛ Bemere Verif olu ka baara kɔni ɲɛsinnen bɛ ka se ka kunnafoni kɔni ka se k'a sɛgɛsɛgɛ walima ka se ka maaw kɔni kalan kunnafoni ɲuman o sanuman bɛ se ka di maaw ma cogoya mun na kunungo olu ye wulikajɔ ta ni ka se ka kalan dɔ kɔni ta ka ɲɛsin sifinaka dɔw ma yirimajɔ kɔnɔna na a kun tɛ dɔwɛrɛ bɔlɔlɔ yɛrɛ u bɛ se ka matarafa ka ɲɛ cogo min na jango kunnafoni jatigintan minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ folonfolon bɔlɔlɔ sanfɛlaw la maaw bɛ se k'u yɛrɛ cogoya dɔn o kow la cogoya mun na a kɛnɛ kan maa minnu ye kalan in kɔni sɔrɔ an k'olu dɔw ka siraw lamɛn. Ne tɔgɔ Umaru Musa Kulibali n bɛ se ka mun fɔ sifinakaw ye kosɛbɛ n'an bɛ bɔlɔlɔ sira ninnu kan an k'an farati ka to ka fotow ni video dɔw ta k'a bila bɔlɔlɔ siraw kan a bɛ se ka kɛ fɛn min n'a bɛ zi an ka adamadenya kan donna nataw la wa n'an ye fɛnw ye bɔlɔlɔ sira kan fɛn mun ni a bɛ dangari kɛ jamana fɛnɛ na an k'an kɔlɔsi olu fɛn ninnu na ka a partager min ye ka a jɛnsɛn bɔlɔlɔ siraw fɛ walima k'a fɔ hali k'an bɛ j'aime k'a kan n'o ye ka kɛrɛnin dɔ k'a la an ka an farati ka bɔ o n'a ɲɔgɔnnaw ma. Ne tɔgɔ ye Kani Sangare ne ye kunnafoni dila ye formation in baselen no réseaux sociaux de ka bɔlɔlɔ sanfɛla nafa bɛ fɛn fɛn la an b'a dɔn gɛlɛya dɔ bɛ o la donc a kun b'o de kan vraiment an satisfait la parce que formation in na an ye fɛn caman faamuya bɔlɔlɔ sanfɛla kan en plus fɛnɛ caméraw b'a la mɔgɔw bɛ caméra installer yɔrɔ bɛɛ la o man ka kɛ o ni kunnafoni jugu ka kunnafoni di pour que dɔrɔn mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ i bɛ ka y'a tigi commande i t'a dɔn i b'a sɔrɔ cogo min na ka kunnafoni di o kama o man ka kɛ an ye fɛn caman de faamuya la wa i bɛ partageli ni emailing ɲɛ i bɛ se ka hali gɛlɛya sɔrɔ o la donc mɔgɔw k'o éviter en plus fɛnɛ i mana kunnafoni fɛn fɛn sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ i kana fɔ dɔrɔn nin y'a bila n fɛnɛ b'a partager ayi o tɛ i bɛ ma jɔ k'a lajɛ ka sɔrɔ ka partager mɔgɔw bɛɛ k'u hakilina t'o la. ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka siraw la Mohamed Samake ale ka kuma galamani na o kɔfɛ a ye ɲininkali kɛ kalan yɛrɛ tigi la min bɛ n'o ka baara ɲɛsin ka se ka formation kɛ maaw kunna n'o bɛ tali kɛ Kangayi Sangare Mohamed Samake ye ɲininkali min kɛ ale la an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Kangayi Sangare n bɛ baara kɛ cakɛda la a bɛ fɔ cakɛda ma Bɛnbere ka baara fanba ɲɛsinnen don bɔlɔlɔ sanfɛla de kan kunnafoni jɔsentaw kɛlɛli ye n'an b'a fɔ o ma vérification des faits donc o bolofara de ye Bɛnbere vérifier bi baara tun bɛ o hukumu de kɔnɔna la an wulila ka se yirimajɔ ka jeunes fara ɲɔgɔn kan ka kuma ɲɔgɔnya n'u ye walasa u k'a dɔn bɔlɔlɔ matarafali a kɔlɔlɔ a n'a avantage ye mun ye ani u bɛ se ka wulikajɔ jumɛnw de kɛ walasa k'u kɔlɔsi a kɔlɔlɔ ninnu ma ani fɛnɛ ka a yirula k'a fɔ bɔlɔlɔ tɛ bɛɛ dan kan na ye bibi na an bɛ yɔrɔ min na sariyaw bɛ yen nɔ lɔw bɛ yen nɔ minnu ɲɛsinnen don bɔlɔlɔ matarafacogo kɛcogo ɲuman ma donc ni i ma olu dɔn dɔrɔn k'olu ɲini k'u dɔn n'i ka kan ten a ka ca ala fɛ i bɛ se ka kɔlɔlɔw sɔrɔ donc an y'u hakilila kunu ka ɲɛsin o de ma an kumara fɛnɛ intelligence artificielle kan mun ye baarakɛminɛn kuraw ye minnu bɔlen don kosɛbɛ sisan nɔ n'olu bɛ se ka mɔgɔw ka baara nɔgɔya mais u bɛ se ka kɛ sababu fɛnɛ ka kunnafoni jɔsentaw fɛnɛ cari bɔlɔlɔ kan laɲini min b'a la o de ye ka sifinnakaw k'u hakili cari fɔlɔ k'u hakili la kunu k'a yir'u la k'a fɔ bɔlɔlɔ a matarafali tɛ ko nɔgɔ ye comme mɔgɔw b'a miiriya cogo min na ka a yir'u la fɛnɛ k'a fɔ u jɔra ka bon kosɛbɛ kunnafoni jɔsentaw kɛlɛli la u k'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ kunnafoni jɔsenta ye mun de a kɛlɛcogo ɲuman ye mun de an bɛ se k'an yɛrɛ kisi a ma cogo di ani an kana kɛ sababu ye ka kɛ olu caribaga ye.
ni tun bɛ tali kɛ Kangayi Sangare ale ka siraw la Bemere Mado an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka faamu ɲuman di bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma. N'an bɔra yen dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen kɔnɔna na hakili b'a la M5 RFP olu ye fara ɲɔgɔn min kɛ CCB kɔnɔna na a yirala k'a fɔ o fara ɲɔgɔn kɛnɛ kɔnɔna na min bɛ tali kɛ CCB la ko maa dɔ tun bɛ fɛ ka na njogotigi jagati don a ko kɔnɔna na ni waleya mun n'a kɛra M5 tɔgɔ la min bɛ tali kɛ Abibu Dolo ale b'a hakilina fɔ ni wulikajɔ in na an k'u lamɛn. Mɔgɔ minnu depuis Ala k'u da u ma deli ka kɛ nin fanga in fɛ u tora fanga kɔrɔ in fɛ k'a soutenir juste et bibi na o mɔgɔ kelenw de bɛ ka bɔ k'a fɔ ko M5 de bɛ ka ŋaniya wɛrɛ ta ka ɲɛsin militaires ma tuma min na anw bɛ wulikajɔ la olu tun tɛ yen c'est-à-dire olu wulila midi de k'an sɔrɔ baara dɔ la depuis 6 heures ka tila k'a fɔ ko aw bɛ ka baara min kɛ ou bien aw bɛ se ka kɛ Asimi fɛ ka tɛmɛ an kan don min na rectification bɛ kɛ Asimi ma cɛ wele a ma muso wele a y'a dɔn k'ale ŋaniyaw ni minnu ta ye kelen a y'olu de wele ka na pour qu'an ka discuter Mali ko kan et M5 ma deli ka kɛlɛ kɛ hypocrisie kɔnɔna la ou bien ka complot tracé ou bien ka fɛn fɛn o ma deli ka kɛ an ka jɛkulu la donc an bisigi n'a ye vraiment a bɛ ye ko ŋaniya wɛrɛ bɛ o maa ninnu de kɔnɔna la par rapport au meeting incident dɔw kɛra parce que an ka mɔgɔ dɔw ye kuma ta et u bɛ ka kuma min fɔ u bɛ ka Maliko kuma de fɔ u tɛ ka sɔrɔdasi dɔgɔya u bɛ ka minnu kɛra M5 la ka M5 ta ka sankɔrɔ ta o de ma bɛn dɔw ma salle kɔnɔna la u wulila k'u jɔ ko non ko sɔrɔdasi dɔgɔya de bɛ yan c'est-à-dire i bɛ meeting ta de A à Z n'an ma kule ni Asimi tɔgɔ ye an bɛ kule n'an ka faamaw tɔgɔ ye aujourd'hui mɔgɔ dɔw de kelen don k'u yɛrɛ kɛ comme si militaires ka di olu ye ni maliyɛn tɔw bɛɛ ye ka a décision ta ka taa an ka salle kɔnɔna la pour voir an bɛna kuma minnu fɔ ne bɛ alerte di autorités bɛɛ ma min bɛ ka kɛ vraiment a bɛ ka digi an na ça nous fait très très mal k'a ye ko mɔgɔ dɔw bɛ bɔ k'a fɔ ko nin kuma sugu de kan ka fɔ nin kuma sugu de man ka fɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Abibu Dolo M5 tɔnden dɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana kɔnɔna na. N'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Sira Siribe n bɛ bolo. Sɔgɔmada fɛ foli an b'a di an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ Siri an bɛ taga Somali jamana kɔnɔna na. Somali marabagaw ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ k'u bɛna Ethiopie k'u bɛna ale ka pankuru k'u bɛna o yamaruyalen bɔ u ka jamana kɔnɔna na ko pankuru tɛna na jigin tuguni Somali jamana kɔnɔna na. O bɔra ka laseli kɛ sabula o y'a jira k'a fɔ ko bɛnɲɔgɔnya kan dɔ tun bɛ Somali jamana ni Ethiopie jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛnɲɔgɔnya tun tɛ dɔwɛrɛ ye ko Ethiopie jamana ka pankuru bɛ jigin olu ka jamana kɔnɔna na san 50 ale kɔnɔna na fo ka taga fɔ ko o banna ko nka ko Ethiopie jamana ka se ka Somali jamana ka yɛrɛtigiya ko ka se ka o dɔn u ye bɛnɲɔgɔnya kan yɛrɛ bolonabila bɛnɲɔgɔnya kan sɛbɛn na sa janvier kalo ale kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ taga Nigeria jamana kɔnɔna na cɛ marifatigi jɛkulu dɔ kɛra sababu ye ka dugutigi dɔ k'ale bɔnɛ a nin na a yirala k'a fɔ ko dugutigi kofɔlen yɛrɛ ko bolo tun kɛlen bɛ a kan ni cɛ marifatigi ninnu fɛ k'u ye a bɔnɛ a nin na wale yɛrɛ kɛra sa tarata don Nigeria ale kɔgɔdugu sedege ka taa tilebiyan fan fɛ ni o ye Sokoto kaw fɛ nɔ a yirala fana k'a fɔ ko ni bingani wale ni ka ca kosɛbɛ ni yɔrɔ kofɔlen na a yɔrɔlamɔgɔw bɔra ka laseli kɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw wele k'u ka se ka u magɛ cogoya min na ko sabula ko ni bingani wale kɛra sababu ye ko mɔgɔ caman wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la hali sisan o Nigeria kelen kɔnɔna na Nigeria fintigilakaw ka wulikajɔ dɔ senfɛ utukalo tile 16 u ye banbagaci maa 40 bɔ ɲɔgɔn kɔ u y'olu bɔnɛ u ni na Borno kaw fɛ nɔ kunnafoni bɔra sa fintigilakaw ka kuma lasela yɔrɔ la ni dɔgɔfurancɛ in kɔnɔ n'an bɔra an taga Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na yirala k'a fɔ ko misiri dɔ ko o binna o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 8 ɲɔgɔn ka olu bɔnɛ u ni na mɔgɔ 2 ka olu jogin a yirala k'a fɔ ko ni misiri kofɔlen tun bɛ ka jɔ k'a ma ban jɔ la fɔlɔ ko wa ko nin yɔrɔ kofɔlen na ni o ye Abidjan dugu kɔnɔna ye ko nin ta a siɲɛ fɔlɔ ye so ka to jɔli la ka bin ko kalo tɛmɛlen kɔnɔna na ko so 3 o de tora jɔli la o binna ko wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka a binkun ka se ka olu dɔn cogoya min na jamana ɲɛmɔgɔ fɛ a ye min sɔrɔ kɔkɔna kunnafoni na ni toli la kumaba dɔ ye Sira Siribe y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi a kasara sugu ma a caman bɛ ka k'an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ni waati in na maaw ka hakili to so jɔcogoyaw la walasa kasara kana na maaw sɔrɔ